juma la bi septembre kalo kilita ani fila samba fila mukan ani duru foli bi aw ye faw sigiyɔrɔ la amunu be k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ayo bisimila an ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni kuningo alamisa ye septembre kalo kilita ani sheki an ka jamana fintigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔna la an ka jamana état major général des armées ale kɔni bɔra ka communiqué dɔw kɔni bila mun kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ an ka jamana fintigilakaw kɔni wulikajɔba saba kɔni kɛ wagati laban na min yɛrɛ kɛra sababu ye n'u ye dankariba kɛ jatigɛ wale tigilamaw yɛrɛ o kɔni na ka sanga ni état major ka ɲɛfɔli a y'a yira k'a fɔ septembre kalo kilita o su kɔnɔna la ni o bɛnna araba ma ka dugu jɛ alamisa o la ko u kɔni ka tile caman jateminɛnu ani u ka baaraw yɛrɛ kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnliw sera k'a to u kɔni renseignement caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ dagayɔrɔ dɔ olu kan minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔna la Yelimani ani Yoro du Sahel minnu kɔni frappe aérienne kɔni kɛ u kan o kɛra sababu ye ka u dagayɔrɔ ninnu kɔni caman kɔni o daji ka u silatunu ka bɔ yen nɔ pewu kunnafoniya dira an ka jamana état major général des armées fɛ ala k'an ka finitigilakaw fanga se. Ame samiya kɔnɔna la min yɛrɛ la Bamako Kayi sira o kɔni tiɲɛna ka sabu kɔni kɛ ni ji ye walankatali tɛmɛli ye sira o fɛ a kɛra sababu ye ka fɛn caman yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛ Kayi marabolo kɔnɔna la dɔw yɛrɛ fana tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ ni o bɛ tali kɛ lemurukumuni yɛrɛ o la a yirala k'a fɔ Kayi dugu sigibagaw yɛrɛ kɔni fɛ ko lemurukumuni bɔrɔ min ni u tun bɛ se ka a sɔrɔ fɔlɔ 2500 la sisan o b'a sɔrɔ fɔ 3500 de la wa o yɛrɛ la fana a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ ka caya hali n'a sɔrɔ lemurukumuni bɔlen don kosɛbɛ ko o sababu tɛ dɔwɛrɛ sira min yɛrɛ kɔni cɛnnen don min Bamako ani Kayi kala ɲɔgɔn na ko o y'a sababu ye. Kolo kun ye alamisa ye septembre kalo kilita ani fila don min la ɲɛnamaya la an ka jamana kɔnɔ silamɛ dinɛ tigilamaw fɛ kosɛbɛ ni o kɔni ye fɛn min ye le prophète Mohamed ale ka bangeli o denkundi o koɲɛw ye min la ɲɛnamaya la an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ dinɛ tigilamaw fɛ ni wajulikɛnɛw sigili ni sarakatibaw caman o ye min yɛrɛ okumu kɔnɔna la i n'a fɔ ladala san o san fɛn min an ka jamana au conseil islamique du Mali ma ɲɛma a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale kɔni bɛ duwawu donba kɔni kɛ ka sanga ni denwuli koɲa olu ye mun yɛrɛ la maaw bɛ u ŋaniyaw siri ka taa walasa duwawu jaabi ala bɛ se ka o kɛ u ye u haminakow la cogoya min na o de okumu kɔnɔna la kunungo o kɔni kɛra ka sanga ni alamisa ye min kɛra stade du 26 mars yɛrɛ o kɔnɔna la silamɛw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa n'u haminako ye nka duwawu donba yɛrɛ kɛra an ka jamana ye walasa basigi bɛ se ka segin ka na cogoya min na. An ka jamana marabolo durulan kɔnɔna la ni o ye Mopti ye ni wagati na yirala k'a fɔ ko taji kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ Moptikaw olu fɛ yen nɔ ka da ka taji min yɛrɛ litiri kun bɛ sɔrɔ 150 la ko dɔɔni yɛrɛla o kan a bɛ sɔrɔ la sisan 160 yɛrɛ o kɔni na wa ko nin kɔni daminɛla Mopti marabolo kɔnɔna la kabini araba don septembre kalo kilita. Jamana de min bɛ Aliyu Bubakar Diallo ni ale yɛrɛ fana ye fanga ɲinitɔn o maa dɔ ye min yɛrɛ la a ka parti tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Front Patriotique de Résistance FPR min yɛrɛ la ale kɔni taara ɲanima dogo la kabini san 2023 ni a bɛ Côte d'Ivoire jamana ni Nigeria jamana ni Sénégal jamana ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma min na a ye kunnafoniya kɔni di kunnafonidila dɔw yɛrɛ ma ko fɛn min an ka jamana kɔni bɛ mara min kɔnɔ ale ka fɛn kanulen tɛ ko wa ale bɛ a kɔni o tɛ dɔwɛrɛ ko furacɛ fanga ko dan kan ka sigi o la ten tɔ wa ko o kɔfɛ ko an ka jamana sariya kisɛ ko olu ka segin ka na o la ni o ye retour o ye an ka constitution olu ye a ye kuma caman kɔni fɔ hali n'a sɔrɔ kuma ninnu ma farinya nka a y'a yira k'a fɔ a kɔni ka dɛmɛ tɛ ka taa an ka jamana furacɛ fanga kɔni yɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la basketball ni wagati na an ka jamana samata sɛgɛ muso minnu si bɛ san 16 la olu kɔni qualifiera ka taa demi-finale yɛrɛ kɔni na ka sanga ni compétition champion du monde yɛrɛ o kɔni ye min yɛrɛ la nin bɛ kɛ Mali ka victoire 10 yɛrɛ de ka tugu ɲɔgɔn na min yɛrɛ la kunungo ani fɛn min ye a kɛlen kɔfɛ ka Angola jamana yɛrɛ kɔni ka sebagaya sɔrɔ ka ni kuru 57 ni Angola ta kɛra kuru 41 ye nin kɔni na an ka jamana kɔni bɛ ka jɔnjɔn baw yɛrɛ de sɔrɔ basketball la ka da ka delila ka ni jɔnjɔn ta ka tɛmɛ an b'a fɔ ala k'an ka jamana samata sɛgɛw fanga se.
Bolosira sanfɛla olu koɲɛw la wagati laban na tendance dɔ kɔni kun bɛ ka sanga sɔrɔ kosɛbɛ Mali TikTok o sanfɛla la ni o tɛ dɔwɛrɛ ye soirée Dior min yɛrɛ la musomanninw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bubu don ka taa appartement la ka taa ɲɛnajɛw kɛ min bɛ tali kɛ fête la u bɛ don kɛ ani fɛn caman nka fête ninnu fɛn caman wɛrɛ kun dogolen don a kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ sabar la min interdit la an ka jamana kɔnɔ kabini wagati jan ka da kan ani an ka danbew tɛ taa fɛn min ye lagosili ko don fana an ka jamana ma nka fɛn min ka dɔ ka fɔ ni hukumu kɔnɔna la ko musomanninw kun bɛ sabaru don a la wa o kɔfɛ muso minnu fana ni u muso ɲɔgɔn bɛ bɔ olu caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni cadre olu de kɔnɔna la a jaw bɛ taa ka cari bɔlɔsiraw sanfɛla la ka sanga ni o koɲɔ de ye an ka jamana faba gouverneur ni o ye gouverneur du district de Bamako ye ale kɔni ye kunnafoniya cari k'a fɔ ko soirée Dior kɔni ko a interdit la an ka jamana o kɔnɔna la a kɛcogo fasugu fɛn o fɛn ni kɔni y'a kɛ i ye sariya sɔsɔ kɛ wa i ye sariya sɔsɔ kɛ wa i ni ɲangini min ka kan o na da i kan sariyatigiw ɲɛkɔrɔ. Abito ayesi kunnafoniyaw kɔnɔna la meta Burkina Faso ka olu fɛnɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaw kɔni ni kunnafoniya duman cari ka sanga ni kunungo alamisa septembre kalo tile 11 ye min na Burkina Faso jamana ministre ɲɛsinnen don alakana ko ma ko ka sanga ni Burkina Faso jamana kɔni ka laɲini a bɛ fɔ fɛn min ma ko libre circulation fɛn min ye farafina jamanadenw ka don ka bɔ ka se ka nɔgɔya fɛn min ye Burkina Faso jamana ani farafina jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ o la Burkina Faso jamana kɔni ye a ka visa kɛ darachi fu ye ni fɛn min ye farafina jamana denw de kɔni bɛ fɛ ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna la i tɛna wari fosi bɔ ka don visa la a wajibiyalen don nka wari kɔni tɛ bɔ ka don a ɲinini o da fɛ. Kɔkan kibaru kɔnɔna la ka sanga ni États-Unis jamana kɔni kɛlen kɔfɛ ka u ka laɲini ka o lawaleyali daminɛ ni o de kɔni ye fɛn min ye farafin den minnu kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna la ka u kɔni expulser ka bɔ États-Unis jamana o la o kama Ghana jamana ye a yira ka fɔ ko fɛn min ye États-Unis jamana bɛna o jamana den minnu kɔni gɛn ko fɛn min ye farafina kilebi bolo jamana den minnu mana kɛ olu la ko olu kɔni mina u bolo don olu kɔrɔ ka o bisimila u ka jamana o kɔnɔna la. La halibi Côte d'Ivoire ka olu fɛnɛ ka sanga ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmasigi kalafili o baaraw ye an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la candidat ba fila olu tɔgɔ dɔsira ka bɔ liste électorale la ni o bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo la fo ka taa se Tidjane Thiam ni ale kɔni ye Côte d'Ivoire parti politique o maaba dɔ fana o kɔni ye ka sababu kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ ko u ɲagilen don waliya dɔ o la min kɛra sababu ye ka o tɔgɔ dɔsi ka bɔ liste électorale la min kɛra ni Ivoirien caman ka dusuma kasaya minnu bɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ u ma jɛ ni a ye nka dɔw fana tora makun kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi k'aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini ni Ala y'an si jɔ koma kɔnɔ aw k'an bɛn.